الفاتح على تقول بيكو يا فتاه على مسامي بداية لك يا فتاه يا فتاه على تقول من بيتي أكا الناس سكا أبيت كليا أتو أي ماشي كان يقول على تقول بيكو يا فتاه منا نسرا من دابنا فهم يا فتاه voilà afamera ya fatah akan ala to me ya fatah ala mele ni ale hindi bo telephone dianda ya fatahu aha bola bo kono pew na ala sona amina suratul fatihi ka bar maden dayele ka bo siri bela jerina mina ona sira indi mo mina jati normal daw masisa ni ala sona ala to me ko ya fatahu wad ni fatahu hindu bo abe ben kemenani ani bishikini kononto kemenani ani bishikini kononto wala ala to fatahu rekoredi daylali e ala mbe daylali ke mami be ko da sogori dala iba fe ala taala ki ka ko dayle iga gatigela iga fenfela iba fe ala taala ka dayle yi ankara mo ala to me ko ya fatahu kemenani ani bishiki ani kononto abe o de ma ote ibi chesri ka salatul fatihi wurdi ale de la iga salatul fatihi wurdi shan kemenani shan bishiki ani shan kononto afamera ibe salatul fatihi de wurdi shan kemenani shan bishiki ni kononto ika tu nakli wolonfla walma shu wolonfla mami me ka da solen bi dala gaske tiga domble fembe jora suku be jora marché be jola edun ta fe kata mur fe kata nashibo walma kata 7 mine ankara mo ni tay kanin bara wallahi salatu dedo Allah taala be dayele ni alakra sosam la hormay afamera salatul fatih hamin gelambe mamina minga grineni bay ina fo kodo kera bien kodo binake siningoni sultontala affaire tibulu afoy tibula kera lebu sera de walma kera pour londo nana sultontala angara mo itesiri ka kala non fara yonka salatul fatih iba wurdi alakra sallam to hindula alakra sallam to hindu juli no abe hindu kala hindu bi arma den de man ko sebe aha alakra sallam to hindu juli bi kono don fla drondo mo wari tiara la anyina na kanyina ala kira so sam to hindu ko mamadi aywa sisa kalga tita kan jati jona ala ka so sam to jole bi kono toni fla aha Allah jele bi oran worote o fla fara nyonka Allahu Muhammad ote o amlah lama huduye kema an bidurun sheki salatul fatih ne ko gelan do bi dala ko sorton tala fiyo jigya foiti e ba wurdini na me bi chesri kan sioroma nani ke asirma nani jole ala kala so sam to na qur'an ko no shenan kunyu asawe jume ama fo jien fanani asawe jume ala ka so sam yere to hindu ye a to yere 7 harfu nande ada badin fene klando o fenani ne nyogonche ngolo disi konobara si to be nyogolonde wa eka chesre ika salatul fatih tanina aha keme an bidrun shekin o sigorma nani o jole keme saba bidrun woro
wallahi ne problem nana do so kono kan ke kana to baki famera ni bora takula den takula do jati mimbe a hakela kema saba bidro ni woro o sarakati angaro yiki sigi ka Allah taala fle afamera ni kuraji yara bila ba kalan takula yara dila ibe takula ke menen ngono ibe suratul fatih kalala me ba ni min kalala iba blan nono kenala ni min kala iba blan ni kala ibe nono ni takula sarali ka dem sonuma angara mo Allah taala bo ni problem do ala bo ko taka bo ina fa kunte wallahi suratul fatih ni ma takla soro iba ke furfuru wala mu'minu na fa sani problem mo godala a saraka nyuma ye fem mun jenna tasumala fatima parce que dona mina kuma saraka ko saraka be wacce di parce que fini jani ni baki jen nun gotere mais saraka nyuma ye ni maye ni bo ko la bin no yala ni o saraka suya don aka al ni problem so hal ni ti ala wele chugo don peut-être saraka bo chugo be ka sawi Allah taala be hinela gelabe mo gom dala sans problème bi dala walma kungo don na todo ima solution sorala saraka min catholique adama den kloma gen ala jona de o tasuma la fin de takula dona tasuma la est-ce que a mon ami a mabola wa amanda fa waranya wa o problème na e ka boni naka nafanya nyina ma dongere la ibaka tasuma la fin wi walma furufuru walma momina nyona ala kambe sawama ni ale chugade o bara ka fo salatul fatih ka ba koy angramo atan ngelenu Allahu akbar ayo ne ye angon be ya fanyi ne chena kala do fo koy o yan donné so ni yan donné so aha ame ya fanyi nge chena kala dem befe kada ka amina se anga so kono minan do de ma salatul fatih ashiantani kele mwade ni mogodo na ne saraila karsa do kene ne ta to tamala tuga fo itembolo kata ndun tina tansoro ko me sigi ka ko wara nyenyini walma ka yiri ko walma kan nashiko ne ntalen yere de ankara mo yani na ka fara nyogona foli dama de ato akata abika ta tumamina suratul fatih kalan shenta ani shenkili ka nyini Allah taala fa ala ne ka sabla sarani ta masiraka suratul fatih wi ala ka dayalali kay ne sori imbarkay ika sira dayalaye iwa ika nyeda nyonga herela ka soro problem maso ashi soro watamade nga tamabe kuntala suru ko sebe wasira be jani ala sona mo bla sirato iti sala de ita kala nyi korpa atwa kata ina fa ala kala sallamba ko du'a ul ghaib yustajabu ni mo kala ni do ke mo ka sura nyenti la hakliti la wallahi do jabilindo ni mo bi ka frana na ni sira mo ay foli bla ma sokona sisan abora kana ma ni muso bala ay wa ka kambe ibi boki jo dala don iba kala daji ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul hakim bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ibi jawen shaitan kilen kala daji ko ankara mo sira mi ka sira dailali wallahi ni ko anga sigi salatul fatih ka ngata mishu na kaka wallahi kuma do be non tise ko antise kan sira joka kambo kala torgaye kabo ko fen angana ta do sheko gashila ala kalimina dama salatul fatih ashen wa binani ani wa kilin chechamanti kan gere shen wa binani kilin be salatul fatih la wa shen wa binan durube wa abela jere na ka kunde chewo bi sen nunu ma salatul sa otila mo de se ka kuma salatul fatih ka awa binani kilin be ka chogodi iba ka su binani kilin su shen ba kilin pokata se su binani kilin ma su binani kilin su ba wurde shen ba kilin akari do yere amma do yere mako bala ka suratul fatih don ko se ka sika ka wallahi o de la shuna an shina made ne ce ka yin gali fla aya fo shiyan jori me antika jati alamadi ay fendo de ne laru di mako maka fo na yin nga minna ne mba do wallahi mbadi ala kala so sam ko
amika siran alakira sallallahu ga kuma kan do nye ako ni Allah taala don do kalfa ela doni min be islamé do nafa o islamé masna ya nyini fe walma amma go sera tigla mo masna ga sura doni bi bolo e ya do ko lahara do ala bo doni nge karafe e dala lahara do kata jana kon nan amika sira o de nye wallahi abi maw hakila ko kon nan jaye ajarama wajibi de islamé ka kon nan jihade wajibi de do wallahi wajibi de do fendo beno o tsika bla parce que ni o bla tina fam delu do delu a chama ne fen febla sa ti famu parce que atila mo mago be papier la ka kala wo ka fembe ga fen gacha ni tuku ko lu bla bla be na fo e bi ga mo wele kana yere ma fere la o la anto bla mais mago bi se ka fen fe famu ti donc ka keti wallahi hamba bla idara la sai madara o ka kungo de wala ni mo don ka ba ibaka hakilna do ka kala yini do ne ti ka war don ti ka fu don ti ka jamana don bika di ala de kama wandal ndo la kuma kanu ye shari'a amma jena ya shari'a ma lahara de wandal ndo la fana ni nyuma do fana ma na fasoro jena wala harama na fasoro on ne be fila juma ible kuma bla e ko son wal mai kan nan folo ni ko son e mi rebe bula me bo kuma dai ka se kan ne son kan la wasa fo mo ko kan ni famu adama den bolota e joli kamina si rejo kamin galon ti ale bolota no fe amma bla ala de kama wa ala barka la fana alhamdulillah ala be ka amina ambulo wallahi nya fiye adafara mo tana mi tubira ka boli bla ambulo ga anye manyo ko ka sanyi ka delu bara ne soma nye bol tiki ntuma yani ntuma da korona ko la ntuma da ala ko yere la parce que matchen yala mambalo yoro yala ma ala ni sababu la bi wallahi njena nga bolu ko nya farama ngara salama bi mina ta juma folo selbi wallahi amogo tana da fara kasoro ama ñogo yi ala de tewa o ala de do ni femple ala kama wallahi ala taala be do ala be abi ala jon dusuku mene wallahi ni fem borada ma den dusuku na kabla ala taala kama ala be do ala abi do ala jon dusuku na ala kalemina damma karam go ba bere min ban wele ka an tanto ka encourager wallahi o bawni doni che o bawni ala insira che o wayta ka fo Allah taala be barina ambolo do ambe barin keni ala de sa ala tiklawna blede ni ala sona salatul fatih ashen wa binan duru angra mo icha sirika ke ishi kuna hal na kara shen kili ni yere kelenti se mo bla o kake ni ti se warbo ka di kala ndo ma ko wele kana ke basigila ife shen wa binan wa duru o bebe anfa adama hindu de ma anfa adam dan fon be ma bo anfa adama kokolo lawa cewce sigira kokolo ka salatul fatih wurdi shen wa binan duru dien sa mana yelema e ka bolo be shi mo do la ka sokona salatul fatih kana fo nyini na nyini do ala ne ya dabo ka aka soli ka se ala kira sallallahu alaihi wasallam ga ala kane ko barka wallahi hal ni tisenina mo wasara o kan kiye shen wa binan ne wa duru ka fo kanya da o kutere iba fo kanya akade yere mo ki to wele kanya chuamina akade chumna mo ka etanu chumina ni kuma nyuma yi yere ka ala fina delni kuma kan nyuma yiti wurdi nation do be arma don bolo nta don o ba soro siramu fe ne ko on ka famya tere isigere sekoni kelen ro asoro e bakelenke sekoni kelen asoro e bakelenke be do kam kale ba bata nduru ke chukere salatul fati dogo ka ba wabina nge chukere do de la go fonyere kale ba wabina nge chukere oh peut-être abse noro sira no awu mu ye noro sira mo o berete ala kale mena dama nga mi fi ni biga solatu ga pour que kan noro solatu la wallahi ala kira bla yin kro aka komi kam yime ala kira sallallahu alaihi wasallam ni nyantala akaburu bla yin kro madina bakia aka komi yimbe ala kira sallallahu alaihi wasallam kaburu la abina fo bi ka fendo yin ala fe ka ke ala kira kaburu yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima uglika iki hakliski kanyina kliya ni nyonche kana tugu nyona nyina kliko kere اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق يحكي والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم شكل ديني إبا بكن كتقول نباسكيتي
k'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka a nɛɛmɛ lase alakira ma mais Ala ka barika don i kɔ la. An karamɔgɔ, dugukolo yɛlɛma o yɛlɛma mɔgɔw b'u bolo si nɔrɔtigi dɔ la i fɛ. Ala ka limina d'an ma. Nka sekuba dɔ ye n kalan na wallahi, nka sekuba dɔ ye n kalan la. A ko a hadiya ye san o san tora jɛma de n'o se b'i ye. N'o se t'i ye hali n'a kɛra saga jɛma kelen o fila i k'a saraka di. Ni misi don i b'a kɛ alakira salamu tɔgɔ hindu ye k'a kɛ sara 92 sara 2 i b'a ni mɔgɔw la. Ni misi se t'i ye a kɛ saga ye. N'i y'a kɛ saga ye i jija i ka mɔgɔ 4 kɔni sɔn a la. Mɔgɔ 4 alakira salamu tɔgɔ la n'i y'a sɛbɛ harifu 4 de don i ka mɔgɔ 4 sɔn a la. N'i ka denbaya ka ca. Ala ka limina d'an ma. Donc nin y'a kɛ cogo ye. An bɛ Alahu Taala deli min mana taa Ala ka barika don a la. Ala k'a kɛ an n'u nafa la ye. Kira ka n gosɔn sɔli rasul.